An balima ni yankuma bi kibaran b'an bolo k'a lase ma o de ye ko maliyɛn naani ale ni tɔgɔlɛ kelen olu kɔni fagara maaw fɛ marifatigi dɔw fɛ minnu kɔni ma lakodɔn fɔlɔ nin ko ninnu kɛni kɛra sibiri tɛmɛnen de u kɛra ɲɛfun ni ale bɛ Tɔnbukutu mara de la kunnafoni minnu sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin maa duuru ninnu kɔni u tun bɛ baara kɛ société chinoise dɔ de ni o ye entreprise chinois ye ko u tun bɛ an ka kɔrɔnfɛla la antenne sigiw ni min ye antenne kɔni réparation ye n'u tiɲɛna k'u dilan ko u b'o baara sugu ninnu de kɛ an ka kɔrɔnfɛla la ko u y'u to baara de la ko vendredi don ni o ye jumadon ye ko maa dɔw kɔni taara u ta k'u bɔsi k'u bɔ u ka baara la ni ka taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min b'a lakodɔn ko mɔgɔw bɔra min kalama kɔni ko min ye sibiridon ye ko u kɔni su taara ye siradaw yɛrɛ la ni o ye ɲɛfunkɛ siradaw yɛrɛ ye ni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko an ka jamana ɲɛmaa ni Ibrahim Boubacar Keita ye ale ye hectare 150 ta k'a di Ansardine jɛkulu ma ni o ye Cheikh Cherif Ousmane Aidara ka jɛkulu ye o kɛra mawuludu hokumu kɔnɔna de la nka o kɛlen kɔni kɔfɛ kɔni kuma caman fɔra maliyɛn dɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye ka nin ta k'a di mɔgɔ dɔw ma maliyɛn dɔw ma ni ka maliyɛn dɔw to ko o man kan dɔw yɛrɛ la ko fɛn man kan ka nin bɔ ko k'a d'a kan ko min ye Ousmane Cherif Aidara ye ko a bɛ ka silamɛya baara de kɛ nka min ye nin makofɔlen yɛrɛ ni o ye karamɔgɔ Cherif Ousmane Aidara ye ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin ko in kɔni ko min ye hectare ko in ye ko olu kɔni k'a tun ko b'olu ye wa ko président y'a ta k'a d'u ma ko diyara olu ye kosɛbɛ ko nka ko olu yɛrɛ cɛla ko min yɛrɛ ye Ansardine ɲɛmaa ye ni ale tɛ Ousmane Cherif Aidara ye o kɔni ko yɛrɛ tun delila k'a fɔ ale ye fɛn dilen kɔfɛ ko a kana sɔn a la nka ko ale yɛrɛ kɔni hakili la kɔni ko min ye hectare ko in ye ko o tɛ kojugu ye k'a d'a kan k'a bɛ kɛ ka silamɛya de dɛmɛ nka u y'a jira k'a fɔ Ansardine mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min ye dugukolo ko ye ko olu dɛsɛlen t'o la ko k'a d'a kan min ye hectare 200 ye ko o bɔɲɔgɔnko ko o yɛrɛ b'olu bolo ka ban nka ko min ye ka hectare 150 fara a kan ko kɔni tɛna se ka kɛ kojugu ye k'a d'a kan ko kɔni bɛ dɔ de fara olu fana ka taaɲɛ kan nka ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko don n'a nataw la k'u bɛna ɲɔgɔn ye k'o de la k'u bɛ décision laban ta ka se k'a fɔ kɔni ko ni olu bɛ sɔn nin hectare ninnu dili la walima ni olu bɛ ban président ka nin dili in na ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la